tiɲɛ la ne ka du a bɛ ka n kamana gan n'i ko ko bɛn ka sabati musow ni ɲɔgɔn cɛ ayi dɔ de bɛ fara ka fɛn tɛ bɔ a la k'ale bɛ changer non nin tɛ changer f'a ka sa walayi a tɛ yɛlɛma mun de bɛ yen yɔrɔ ne fari fagalenba de don mun kɛra tuguni ne bɔra n fakɛ fɛ yen na sisan ne taara sɔrɔ ko n bamuso tɛ yen k'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa ko depuis ne ka kɔɲɔ kɛra a ye so bila fɔ sisan mun don n'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni ko ne ma ko ne taara ba kura sɔrɔ don ko kana bali ne la dɛ parce que k'ale y'a ko daminɛ ka ban ne kɔni tun bɛ fɛ sisan i ka taa i ka kuma ne fakɛ fɛ walasa a bɛ se ka taa ne bamuso nɔfɛ cogo min walima n'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka effort min kɛ ka taa nɔfɛ ayi bon sisan kɔni ne tɛ se ka taa nɔfɛ mais ne bɛ taa so n bɛ kuma ni cɛkɔrɔba ye ni kumana ni cɛkɔrɔba ye n b'a ka numéro minɛ n b'a wele n kan ka min fɔ a ye n b'o fɔ a ɲɛna kan n'o ko kɛ ko suma ne yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ ye ka taa bi bɛɛ n bɛna jateminɛ n bɛna tila ka Ali wele ni Ali bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que maa kelen ko man di n y'a faamu ani sɔgɔma n kɔrɔ bilen i ni sɔgɔma sigiyɔrɔ bɛ yen somɔgɔw baasi ne dɔgɔnin mun bɛ yen est-ce que ni ne yafa deli fɛ i bɛ yafa munna ko ne tun ma min dɔn kun ne y'o de dɔn bi mun yafa deli ko kɛra jaa ni teri jugu bɛ mɔgɔ la i bɛ bila fili la ko caman ne t'o faamu dɛ ne b'a ɲini e fɛ e ka yafa ne ma fɛn o fɛn tɛmɛna i k'a kɛ ji bɔnni ye n'o kɛra o bɛ diya ne ye kɔrɔ bi to tɛ ne kɔnɔ bilen yɛrɛ sa e dɔgɔyɛrɛ tɛ ne dɔgɔnin ni e ye fɛn o fɛn kɛ na a bɛ i n'a fɔ i y'a k'i dɔgɔmuso de la wala o tɛ ne tɔɔrɔ e ko ten tɔ o tɛ ne kɔnɔ yɛrɛ i ye ne kɔrɔmuso de ka sugu ka dugu de i hakili n'a tigɛ o la est-ce que ne tɛna teriya dabila ka sabu kɛ nin ko ninnu ye ayi sa k'an bila sira jugu kan k'an bila fili la n ɲɛ tɛ ko la n tulo tɛ kuma mɛn ni yɛrɛ t'a dɔn i b'a fɔ ko ne tun tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi mais bi ne bɛ k'an yɛrɛ ko bɛɛ de kɔnɔna na a bɛ ten o hakili bɛ tani tani don dɔ a bɛ yɛlɛmɛ don dɔ a bɛ ɲagami ni e yɛrɛ sera ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e de tun bɛ sira jugu kan ka segin kɔ fili man jugu n tɛ segin kɔ o de ye kojugu ye o ye tiɲɛ ko n'Ala sɔnna ma i kulo tɛ n kɔrɔ Bintu ka kuma na n'a sera ka yɛlɛma o ka ɲi ale ma a ka ɲi an bɛɛ de ma ne ye nin fɔ ale ye a mɛnna n ko karisa sabali sabali ma fɛn o fɛn ɲa diɲɛ in kɔnɔ dusubaya t'o ɲa kɛlɛba in a bɛ mun de di a bɛ mun mago ɲɛ i dara mɔgɔ min na k'o ye jɛɲɔgɔn ye n'o tilala ka taa kɛ i la filibaga ye bi e de b'i ka kɔlɔlɔ kɔnɔ jɔn y'o ɲina ale yɛrɛ de m'a ɲini yan an ma se k'olu bɛɛ fɔ sa papa yafa n ma sa wa ne b'a dɔn ne ma da la ni Ami n'a kun ɲɛ mama kun ɲɛ tɛ e yɛrɛ la parce que mama kun bɛ ne la su ka kɛ n cɛ kan ne ma se ka foyi faamu a kɛra sababu ye hali ne ni nin kun tɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ n b'a buruja papa yafa n ma koyi ne kɔni ne t'a banna ni kɔni sera ka changer a fɔra a banna n'i ma se ka changer fɛnɛ a changera sa n'a ko k'a changera o an t'a sigi an k'o tɔ lajɛ wa ou bien an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲa ka d'an ma a kɛra cogo di n
sufi ka di ngoni o man dam na mena anti ta do tro sula Bintu agara cogo di mun bɛ fina la est-ce que ne ka tension ne yɛlɛnen tɛ cɛ aw bɛ n faga dɛ dɔ bɛ fɔnɔ la yan fɛ dɔ bɛ ko dɔ la yan fɛ cɛ n'aw ma jate minɛ di cɛ nin tɛ ko ye dɛ a ye ka wuli sa an ka taa so kɔnɔ wuli ne taa ni nin ye dɔgɔtɔrɔso la ne m'a lajɛ I ka kolo k'i yɛrɛ la de nin tɛ ko ye dɛ papa ne bolo e ka n'i janto ne de la Maramu nana kuma jumɛn nin bɛɛ to yen fɔlɔ sa e ka nin bɛɛ to yen aw bɛɛ de ye kelen ne bolo I bɛ yɔrɔ min na I man kɛnɛ n bɛ taga n'ale ye dɔgɔtɔrɔso la après n bɛna an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ I y'a faamu e ɲɛ bɛ mɔgɔ min na fɔɔnɔ la o bɛ to yan cogo di n y'a faamu n bɛ taa ka na I y'a mɛn hala ma daminɛ fɔlɔ bana ko ni sigi ni kɔnɔma de tɛ o kuma na n y'a yira Ala la sitanga na ne sɔrɔ ne cɛ kun ni den tɛ wallahi billahi t'a ye ɲɛna n b'a bɔ I galaka fɛ hali ni den t'a nɔ ye e ma ne don hala ma daminɛ fɔlɔ cɛ ko tɛ n b'a kasa ci ka bɔ yen nɔ na e kolo fasa ni n kɔrɔ e ka wuli an ka taa dɔgɔtɔrɔso la anw yɛrɛ kɔni walayi n'aw ma sabali a bɛ fa don ne la Baasi foyi tɛ yen baasi foyi tɛ yen Arantɔ ko mun b'a la depuis dugu jɛra a bɛ fɔɔnɔ de la m'an ka na k'a lajɛ quoi a bɛ k'i sigi an bɛ don a la kɔnɔna la n'a kɛra cogo min na ne tun bɛ fɛ awɔ a ka fisa Ala ka lafiya mɔgɔ baasi tɛ yen tan k'a fa ma da la ko fɔɔnɔ de kɛ ne bɛ k'a sɛbɛn ne den somɔgɔw don muranga kɛnɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ Ala ka bi nɔgɔya ka garisigɛ ɲuman di Ala ka lafiya di nse amina k'a bɛ fɔɔnɔ de yan awɔ kɛ I ye kalo bila kalo joli awɔ garisigɛ taamasiyɛn awɔ garisigɛ de don awɔ kɛ sisan ale don garisigɛ don ale don aw kun nana peseli la sa kɛ ayi nin ye siɲɛ fɔlɔ ye n ma deli ka peseli kɛ fɔlɔ sisan peseli bɛ k'anw fɛ yan karinɛ bɛ ta boloci bɛ kɛ ni jiginni bɛ kɛ yan n'i jiginna fana denyɛrɛnin boloci ninnu bɛɛ bɛ k'anw fɛ yan bi kɔnɔ peseli n'i fɛ ka peseli daminɛ I b'a daminɛ kab'i filɛ cogo min na kɔnɔbara kalo fɔlɔ min I peseli daminɛ fo ka taa se kalo 9 ma o yɛrɛ de nafa ka bon kosɛbɛ tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ ɲɛ dɔw la kosɛbɛ Ala sɔn I bonya b'a la nse ne fa hakɛ to a ka ɲi nɔ awɔ an ka to k'i sigi n'an y'a lajɛ musokɔrɔba bɛna ɲɛfɔli dɔ k'i ye
buramuso nana sisan o k'a garisigɛtigi de don a ko sumaya b'a la an y'a lajɛ garisigɛ ne y'a ɲininka n ye kalo joli la ko kalo 1 an kɔni y'a lajɛ tiɲɛ don peseli kɔni bɛ se ka daminɛ sisan kalo 1 fo ka taa se kalo 9 ma a bɛ peseli ninnu daminɛ sumaya fura ninnu bɛ d'a ma boloci ninnu bɛ kɛ musokɔrɔba bolociw bɛ kɛ karinew bɛ di sumaya furakisɛw bɛ d'a ma minnu kan ka kɛ peseli kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ d'a ma ka tila k'a ɲɛfɔ a ɲɛna fo ka taa s'a jigin don donc sisan n y'a faamu a bɛ peseli daminɛ depuis sisan kabini kɔnɔ kalo fɔlɔ fo ka taa s'a jigin fo ka taa s'a jigin peseli aw tɛ peseli fɛn ninnu bɛɛ kɛ yan a bɛɛ bɛ kɛ yan a bɛɛ bɛ kɛ yan peseli bɛ kɛ yan a bɛɛ de bɛ kɛ jelita bɛ kɛ sugunɛ jeni bɛ kɛ a bɛɛ de bɛ k'an fɛ yan hali n'ala y'a bolo bɔ a kɔ hɛrɛ la a bɛɛ de bɛ kɛ eko ninnu bɛɛ de bɛ kɛ anw fɛ yan fɛn o fɛn bɛ kɛ musokɔnɔma ka bana anw b'a bɛɛ de kɛ sisan ordonnance min sɛbɛnna n bɛ se ka taa o fura ninnu ɲini ka sɔrɔ ka na n'a ye a bɛ kɛ ten aw bɛ se ka ordonnance dilan i tɔgɔ ni jamu Mariam Kulubali i si bɛ san joli la 3 mois métro ne fa ordonnance filɛ an ka piri k'a la a bɛ bɛn 1,400 ma pikiri dɔw de b'a la pour que ka fɔɔnɔ jɔ ani sumaya furakisɛ dɔw parce que kɔnɔbara daminɛ kun ma nɔgɔ an pikiri dɔw k'a la peseli karine ninnu bɛɛ wari b'a la bɛɛ de b'a la a bɛ segin ka na n'ala sɔnna ni fura ninnu san aw bɛ nana awɔ bɛ d'a ma a ba an bɛna fɔlɔ n barajɔ n bɛ tila ka taa pharmacie la n bɛ taa fura ninnu ɲini quoi i bɛ se ka t'i reposer dɔɔnin i y'a mɛn awɔ n'ale yɛrɛ o de don Oui, Ali. Ça va bien? Ouais, mais Allah t'a nous aidé. Ouais, mais Allah t'a nous allé. Tiens, et c'est quand sur le soir. Voilà, ma ko jɔn ba de bi la wala. OK, o bɛ diya n ye kojugu. Aw k'an bɛɛ dɔn o la. Oh, ça c'est Ali Baba. Ça va? C'est aggrave, ma yɛrɛ. Wara jumɛn bɛ yen? Cɛ yɛrɛ tiɲɛna ma i tɛ k'a ye cɛ. An ka voyage ka ca yɛrɛ b'a kalama. Voilà, cɛ ne y'i wele han.
madame bora u ka so quoi k'a taara sɔrɔ ko musokɔrɔba y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ ko ka taa sérieusement ko ale t'a dɔn min tɛmɛna ni levier ni ɲɔgɔn cɛ ko mais k'an ka se yen k'u ka kuma levier fɛ quoi bon ne y'a fɔ a ɲɛna n ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ka taa n ko mais kelenna tagama nafa t'a la n ko n b'e wele an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa kuma ni cɛkɔrɔba ye quoi o la an bɛ bamuso ka numéro minɛ an b'a wele ni min bɛ pour que an ka se ka bɔ a ko kalama quoi. o b'a yɛrɛ problème dɔ bɛ levier ni a fɛngɛ cɛ an bɔra ɲɔgɔn cɛ ah problème bɛ yen dɛ ko an buramuso y'a ka minɛn cɛ ka t'u ka so ka bɔ ka taa so yɛrɛ k'a y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ kɛlɛ mais ma kɛlɛ Alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndeye. Ça va? Ça va. Sumo. Ya kena. Mzelu. Ba. Ani fama. Abia. Alhamdulillah. Ndeye agara fama. Agara fama wala. Abdu wodi. Iya tegudo. Bas boy te. Rasulullah. Aw redu. Abia. Mzelu ba kena. Ba. Ngamaram dum. Ngamaram tara so koy. Kata boy ngobia agara tugodi. Depuis demso akonyo kera. A mal que tan duro kale se kana barala ha kale se kana barala kale se tubuli aya ka minambe ka tara kale tublinya kale se kana sawa wala dere o gele la donne agala ko nyem wala amme muso wala de pro anga muso wala mais foi mateme nani foi mateme nani ngon a kale se kana i muso ka fuka se kana tara sigi barala awde fa ka minambe ka tara cela veut dire que demsen ne peut pas la sigi ci quoi awde kuma ka ke donc o tale muso be kala dele denga ta la sigi la o tale kale betasu ala kala dele te denga chala kala ala kala dele denga ti ga chala ti bara wala nta dɔn min donu ni ɲɔgɔn cɛ ok i m'a ye mais n'an sera yen de an bɛ se k'o ko ɲɛdɔn quoi y a pas de problème nouvelle min fana bɛ yen o f'i ɲɛna i bɔra dɔ binnen kan ma bɔ fɛn binnen kan an bɔra min kan n ka cɛw ka jugu ni binnen cɛ i ka madamu an taara dɔgɔtɔrɔso la sɔgɔmada in na bi yɛrɛ de awɔ an bɔra yen sisan yɛrɛ de ka na ne ye wele ko k'a lajɔlen don karisa b'a kalama n terikɛ an ye nin lada walayi karisa b'a kalama karisa cɛ karisa t'a kalama dɛ fɛn ma fɔ a ye fɔlɔ an tɛ foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna fɔlɔ a fɔnɔna ɲɛna yan wa c'est un danger i b'a kalama ko a ka tension wulila tension tun b'a la ka kɔrɔ n b'a dɔn wa a delila ka wuli ɲɛna ka kɔrɔ cɛ ko ko mana bɔ ko bilen b'a la o bɛɛ y'a dɔ ye n ka cɛ n ko pan bɔrɛ a ɲɛmakuru a dadeni a ɲɛmakuru kabako o tuma an ka so kɛra boîte kɔnɔna de Ali ne ma f'i ɲɛna ko n'i bɛ don yan i ka don ni sen de yan i kana don ni da ye yan n bɛ min f'i ɲɛna i ye kuma o kuma fɔ ne y'a bɛɛ mɛn ne ma foyi fɔ sa Ali n'i ma sabali walayi bilayi n bɛ ko da i kan i ma sigi ni min ye ne bɛ min f'i ɲɛna don ni sen de i y'a mɛn yan ne yɛrɛ kɔnɔ walayi bilayi n ka wusa ni golo ye mais ne ka imagination na bi yan aw bɛɛ de ye kelen ye a ye kuma fɛn fɛn fɔ n y'a bɛɛ mɛn ne bɛ lamɛn ne bɛ lamɛn walayi bilayi ne bolo muso kan ka jigi da cɛ terikɛ ɲuman de kan mais ne ta kɛra contraire de n bolo walayi bilayi n bɛ ko da e kan i ma sigi ni ha ba ɲɛ ba depuis kɔɲɔ kɛra a ma sɔn ka segin tuguni a taara an bɛ sɔnna k'o kɛ an bɛ taara dɛ an bɛ dɔ wɛrɛ de ɲini a ye nin gɛlɛya dɔɔnin dɛ n'aw tɛ baasi ye komi dɔ fana y'i sara k'a bɛ cɛ ɲini a mɛnna a bɛ nɔfɛ a kuma na n bɛna a ɲɛfɔ ɲɛna k'i n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na e dar'o la kɔni e kɔni wari tɛ don ko nɔgɔlen na sa n b'a dɔn e cɛ min kɔni tɛ don ko nɔgɔlen na n'i y'a fɔ a b'a sɛbɛ la n'a b'o cogo la ni ala sɔnna ma ni n seginna ka taga n bɛ kuma o fɛ n bɛ n'i n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na an b'o ka furusiri kɛ o bɛ yɛlɛma du kɔnɔ sinon a ma ɲi ta dɛ a ma ɲi ta dɛ a ma ɲi ta ne yɛrɛ tun bɛ ka e de kɔnɔ n ko très méchant et puis sɔgɔmada in na nin bɛ ka ala jigi yan ko ale dɔgɔmuso ka yafa ale ma ale filila a donna yan a bɔra yan mais n tɛ diinɛ la koyi n tɛ diinɛ na n tɛ ala dɔn a tɛ ala kira dɔn a t'a somɔgɔ dɔn
al mogom mi ala don ni no tete me kadile mon ni ale wala ne resla don ere le gom ti ona mais c'est ni be mo gore bi samne ci ko ni kuma te foka ba an ga tanga ci la ce an ta don na faga bon gat men kan wallahi wala ko mage kono sabsan nana mais mo nun ko no kana jo sera la en fe tari kuma ko la ngulun ke la quoi mais abebe na la sona awo e wado ngo alhamdulillah ka te ne na tonda ka ka tuwi ko awo ne na tonda to amna be awode blad mun mena kono ya pom ne na ngo akana ndina la ndune kana ndune ki ka te woni to ka men ndi to kana no kana betu ka pro ne na tonda to na awode blad mun kana ne men ndal do ka ay ma fam na songo min di ami ne na songo ndama to awode blad mun nango awode blad mun mena kono ama to rigede ay wadni blad mun mena kono kana ci saya ada nasi malam tu bisa. Assalamualaikum. Amani kle. Amani kle. Ani ke. Aku ngera fama ire. Akira fama ye. Dugu te ka segin Mali. Wallahi ko ka ca. Basi te we. Basi foyi ta oro mogo. Basi foyi tu. Mogo be. Basi tu la. Amba. Ani fama awre dum. Ambe ala ta. Sila kon jala. Sila afsala. Alhamdulillah. Ana na sura hera kon. Ajarani. Aya. Ala kan besa ni. Amin. Ba. Ala ko do omni. Dum so do abe. Abe basi foyi ta. Dum so do basi tu la. Basi foyi ta. Ne ko mi ferke tuko bela kana be kono mamme. Amase ka kurumbo. Ai jigina ta la sa. Ti baro voyage gela. Ibi ta oro sabori la. Vraiment. Voilà. Ko yere ne ra su abjawa force sina bana ne ra voyage mais mo wa voyage tout ti de ne voyage ti la ne a force yere ka jang voyage do ko wa de no so ko ba yere la do ko fana Ouais. ya isa ba ta yere la Basi foyi te. para ro be Basi foyi te. alhamdulillah Muranga sera jugumante. Komi sitan tara sokono. Sitan tale so ay kuma nya fone yana ko ale nana dugono ya. Ka nana soro ka bamsu te. Ko bamsu aka minen be che kata. Ko anga na kana kuma efe. Bon ne go ngo bashita la komi wakati me ci do la ngoni o cinya na bo me ali wele amisia ɲɔgɔn fɛ o ye an nakun ye ka na a dɔn n'a sɔrɔ mun tɛmɛna i ni a ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se so taga ma. An nana diyara n ye Dere e ma an bɔra nakɔ nakan mɛn u nana ɲininkali kɛ ko denmuso taara a ɲɛf'u ye k'a ba taara so n'u nana a ɲininkali kɛ ba kɔni a taara so k'a fɔ ko fɛn tɛmɛna n'a cɛ foyi ma tɛmɛ n'a cɛ a ko k'ale sɛgɛnna baara la k'ale sɛgɛnna ko ne yɛrɛ ka don baara ko sinon k'ale t'a ɲɛ n ye fɛn bɛɛ k'a la a ma sɔn a y'a ka minɛn kɛ a taara so min kɔni tɛmɛna yan nɔ o ye nin ye. Murankɛ i ma kuma mɛn. an kɔni an ye nin bɛɛ mɛn. Et puis aw nana sɔrɔ anw b'o kuma yɛrɛ de fana na parce que ne yɛrɛ fana ye tiɲɛ n nana sisan n y'a ɲininkali kɛ a y'a yira n na k'a fɔ ko a taara so n yɛrɛ hakili la n k'a taara bɔ yen bi mais k'a y'a ka minɛn bɛɛ de cɛ ko ka taa k'ale sɛgɛn. Mɔgɔ bɛ sɛgɛ cɛlasigi baara la n y'o de ɲininkali k'a la. mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kumana ale denmuso de tun y'ale ka cɛlasigi de ye wa a denmuso tun ye jumɛn ye. ɲininkali tɔ min bɛ yen. muso ka ala deli i denmuso ka taa cɛla la joona o ye muso ka ala deli de mais e denmuso b'i kan o de ye ka ala deli ka tɛmɛ bɔli kan. ne yɛrɛ hakili la n ko kɛlɛ de tɛmɛna. k'ale de sɛgɛnna sinon kɛlɛ foyi ma tɛmɛ. ni e yɛrɛ da kuma nin fɔ an ɲɛna burankan kun tɛ da la yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ yɛrɛ ɲɛnamaya la. foyi ma tɛmɛ cɛ hali sɔsɔli ma tɛmɛ a ko dɔrɔn k'ale sɛgɛnna. e dun kun ka di nin ma. bon sisan komi an nana e ɲɛfɔli k'an ye an ye faamuyali sɔrɔ o la nka minɛn dɔ jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ma bɔ i b'a ka nimero di yan ne yɛrɛ fɛnɛ b'a wele n'a bɛ kuma. n burankɛ minɛn dɔ jɛngɛnna a kɔnɔfɛn ma bɔ o ye tiɲɛ mais filen jɛngɛnnen kɔnɔfɛn tɔ lasegi man di dɛ. o fɛnɛ ye tiɲɛ. mɔgɔ min b'a fɛ ka bin n'o talon
I ka laɲini a mɛnna ne kumana n yɛrɛ muso fɛ n togo la ka dɛsɛ cogo kabiri mɔgɔ t'a dɔn ko ne bɛna buwati daminɛ mais ne terikɛ bi ne n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn sisan dɔ b'a san 10 dɔɔnin karisa i muɲu ala ma se ka den kumaba wɛrɛ nɔgɔya e ye denmuso kelen min o bɛ k'i dɛmɛ i ka baaraw la mais n'o furula ka taa cɛlasigi la o ma tile 15 bɔ k'e y'i ka minɛnw ta ka taa so k'e sɛgɛnna cɛlasigi baara la a don man di kunkolo fɛ dɛ muso k'a fɔ k'ale sɛgɛnna cɛlasigi baara la k'a bɛ ne yɛrɛ bi fɔ basi tɛ ne tɛ ko wɛrɛ kɔ sa murankɛ e k'a ka numéro di yan n'a ka numéro b'i bolo a ka numéro don bɛnɛ se ye min ye n'o ɲɛɲini a ko la parce que ko tɛ to bolo kelen ma sinon burankɛ ni lafiya ko tɛ muso ɲɛ kelen sɔrɔ n terikɛ tɛ foyi bɔ a muso in da foyi basi tɛ o kun y'anw nakun ye komi ci teliman bɛ ale bolo n teri ko sira b'u bolo ni ala sɔnna an bɛ sira d'aw ma basi tɛ ala ka se ala ka waati wɛrɛ yira an bɛ denbaya fo inshallah Business Gawani ne atentata tellement de fort la sisa me ka fanta inspiration be ka million de lame Panunga kanu ode beninka